Mifa Production Flavor ni akanubugo ni Ondu TV Flavor ni akanubugo amba ofo ka wale mando ka iraula ka foko ni ansi to anga jemuga madi keneka jemuga minu dogokun kunafoni be dogokun kunafoni belajele franyo ka damne tene ka takase sibirima kare don amna ansigi ninka odi awma ladira konnala bi iba fo medel ko fana chuga amna bulu kon dingle alet sega beleta nini ndingani biya usuf Ba Traoré ba abjuri Musafo sawa ibe ka kasatu na kono woro kana je ga peti isukti Muktar Ba Traoré ala anda on fena awdaw ete sabali alta aw glamullo ba mulo ko lisa to ame fulla se an labe ba bela jelima ko ke afoku danga sigi ni an sigi langa kuna funi kenega kuna funi muna manda do kuna doku kuna funi nyongo cheka ala suma pona gana don bitai ambe belajele fo belajele wala juma do ku krebo sigi amena kuna funu belajele frangonga nga duma to duka chaina ngala sonama bo bi kuna funu kun folo ko premier arrondissement ko lu tegada awa ba donc ko amlanda soma Umar Marko Isen Bolt ka army doya ka sura boy alishina be gayina o mana boy ko kala wangoro ko chedo demseni santanduru faka sunguru ni santanduru sikatola ko aya faka mundela andam na soma ala sona ko fama mogo population fenge dugula de munu be fenge mura bamba juga jonya juru bamba dugula de munu be bamba juga jonya juru la ku ga jonya juru foni andam na soma ko sobe ko on shin be ka communauté internationale wele ka fo ko alsa ku do foruka chesirika pour que ga beni ke la sabati mali kono sikatola andam na soma ko sekasekali me ke mura oni ko ale wasara kurantige Musa Fandam na soma Bamako sana ma kurantige koni am to kan siya jetimna de ni kurantige ko fora woni jabe tige de parce que ne te kurantige do ya fo giga iga akene tanyo na warbo ko kile aya ni ama bona sigira kandi ka kuna foni kunje sa am ta turu ko bugu ko gouverneur misiri fi dama da tugu ada tugu munela te kuna foni duma ide to ku manda donc o kuna foni sheki ne bambolo ka da alame ba jekulu kluka kosobe amina barachi sisa sanga kungurun konna la ere ko kama damne ni jume am ta kupin arrondissement ko tega dara awaba kay muneke isu Muktar Ba Traoré menanga kula ni ntorala o shima janyo ndafe ni ngoni musungana musomi ni alako donondo kosobe ka sabuke aka nyina minifeon fereli na isu Muktar Ba Traoré commissaire de premier arrondissement chedo ni flene ninga adododo ka dododo fo atara a mineni to abuba fo chukamna ko la main dans les sacs isu Muktar Ba Traoré ni muso yon koni ye musomi ni akabara di ni yesa anaka wati ayre sigire ro benelo lafia bugu kodama isu Muktar Ba Traoré akoni minena ni nyana minife mini acha la benendo akama ninga achari anga sugu konna la welele isu Muktar Ba Traoré akoni ma abla dagrinda la tiere la akoni parce amena ka soro nyana minife mbe abulu isu Muktar Ba Traoré ama abla dagrinda la akoko tiene alakaka akoko ningoni aleka baradi abeni kesanga anaka wati tenedo marsi kalo kile muwa ani shegi nege kanyata ani shegi sanga bisaba odalo osanfe brigade de recherche de police du premier arrondissement lu de flene ninga awaba kata parasite aka isu Muktar Ba Traoré kata asro ni marama fay ni nyana mini fay ma bulu ni bulduru yere de kumba bulu isu Muktar Ba Traoré o beta ben kilogramme muwa ani duru valeur la ni o songo fana beta ben million fla ani wa keme to warbe fayna kuy wala bala dire
nga wari bala ani akololo be ɲɔgɔn na eso Mukhtar Ba Traoré o de yera an balimamuso in bolola la ni o ye Awa Ba ye a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Lafiyabugu kɔda ma Yusu Mukhtar Ba Traoré nga Awa Ba in kɔni a kun kibaruya dira a mɛnna donc an ka finitigilakaw de wele filɛ n'u ka a tɔ a bɛ ni kana kalo kelen ɲɔgɔnna bonyako bɔ u bɛ ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen jateminɛ fo u nana bɔ a minɛ wagati yɛrɛ jɔnjɔn kan Yusu Mukhtar Ba Traoré u y'u tɛgɛ d'a kan n'o bɛnna premier jumadon avril kalo tile fɔlɔ yɛrɛ wagati an bɛ wagati min na ko sadani in na Yusu Mukhtar Ba Traoré commune 3 tribunal kɔni a bɛ o ɲɛkɔrɔ ale ni mun ka kan Yusu Mukhtar Ba o na da a ma o de kama ko an k'an ka finitigilakaw fo n'o ye Abdurahman Alassane ani a ka cɛdenw u ka nin baara ɲuman in na i bonya b'a la kana o bonya d'anw kɔrɔ i bonya b'a kɔrɔ dɛ ne ko ɲaminifɛnw a tali bɛ nafa jumɛn ni ɲamaa ye Yusu Mukhtar Ba Traoré fɛn min tɛ mɔgɔw kunna i t'o kun ka ko dɔn dɛ kuma a fana b'a kɛyɔrɔ la Lafiyabugu Lafiyabugu tɔgɔ mɔgɔw da dɛ e ko Lafiyabugu kelen don sisan ni ɲɛnaminifɛn in sangalulen don fan bɛɛ fɛ sisan koyi i mana denmisɛnnin fɛn fɛn ye n'a bɛ mɔgɔ sɛbɛya ni n'a masumalen don kana ɲininkali kɛ dɛ a dopelen don fɛn dɔ b'a kan haya daga Musafa an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye o ka kɛ Baro Kolontigi Umar Mariko parti sadi ɲɛmaa kɛlɛ tɛgɛrɛ k'i dafa mugu jalan na k'a sɔrɔ a ɲigin da ka sɔrɔ ka kɛnɛ minɛ ko armée ye kojugu ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ mura ale kan k'o fɔ Yusu Mukhtar Ba Traoré ni ye YC ka kunnafoni min na bɔ indépendant kɔnɔna la a ko ko din kɔni kɛra jalakiliba ye jalakili min ni a bɔra an bɛɛ lajɛlen furu kɔfɛ k'a sabu kɛ ni an bɛɛ lajɛlen bɛ an ka finitigilakaw dɛmɛ Yusu Mukhtar Ba Traoré u ka cɛsiri la o de kɛlen don dɔw fɛnɛ ka wuli ka jɔ wagati ni ko bɛ se k'an ka finitigilakaw ka lagosi ta ka s'u ma cogoya min na dɔgɔkun tɛmɛlen n'i bɔra kalama maliyɛn bɛɛ lajɛlen fasoden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ faso kɔnɔ ani minnu bɛ faso kɔ ka bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara sabu kɛ an ka finitigilakaw u ye baara mun kɛ baara in ma dugu maa si la ale baara in kɛra dugu min kɔnɔ n'o ye muraw yɛrɛ murakaw yɛrɛ kɔni bɔra an ka finitigilakaw sɛbɛkɔrɔ fu nka o n'a ta o ta Umar Mariko kɛlɛ tɛgɛrɛ ni tɔgɔ kura dara la ko Usain Bolt ale kɔni bɔra Yusu Mukhtar Ba Traoré ni ale ye sadi président ye Yusu Mukhtar Ba Traoré wa ani kɛra jumadon ni o kɛra an ka 26 mars hukumu kɔnɔna la minnu kɛra sababu ye ni ka président Musa Traoré ka fanga bin o ɲɛnajɛw kurumu kɔnɔ min bila ni tasibilaw la Umar Mariko ale kɔni de ye kuma ta nin yɔrɔ in na Yusu Mukhtar Ba Traoré n'a a y'a ta adema siège de kɔnɔna la a kɛra ni yɛrɛ a sɔrɔla an ka fanga dafirili Musa Traoré ka fanga dafirili san 31 na ale de kɔni ye kuma ta k'a yira k'a fɔ ko Musa Traoré ka fanga dabirila ni cogo in kelen in de la wa fanga in kɔni la a kun kelen don ka civiliw caman faga Yusu Mukhtar Ba Traoré a ye ekɔlidenw faga a ye gerebuw fɛnɛ faga Yusu Mukhtar Ba Traoré a y'i to kuma de la kuma de nana ja kunfɛ dɔrɔn a y'i pan balaw ka sin ka bɔ Musa Traoré la ten ni ka taa mura k'a fɔ ko n'ale ye mura kɛlɛ in yɛrɛ ta k'a jateminɛ Yusu Mukhtar Ba Traoré k'a b'ale hakili jigin 26 mars de la k'a sabu kɛ a mɔgɔ faga cogo bɛɛ ye kelen an ka finitigilakaw bɛ ka taga baga population de ma ka population faga Yusu Mukhtar Ba Traoré a kɔni ye nin kuma in fɔ kuma in kɔni fɔlen a ma bila a y'an ka finitigilakaw ma bila dagirinda la dɛ olu fɛnɛ ala ni kɛra minɛ ka taa kɛ k'a ka so fa tewu maa de bɛ a ka so kɔnɔna la kunnafonidila yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na u y'olu bɛɛ lajɛlen ka telefɔni daraki ka bɔ o la Yusu Mukhtar Ba Traoré nka u kun taa kun ye maa mun yɛrɛ ko ye n'o ye Usain Bolt ye Dr Umar Mariko hali sini a bɛ ka taa i b'a fɔ an bɛ ka kunnafoni di ko wagati min na sisan Yusu Mukhtar Ba Traoré an yɛrɛ t'a dɔn a bɛ fan mun fɛ nka Yusu Mukhtar Ba Traoré ni kɔni kɛra ko ye komi dusumakasa n'a bonyana fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la k'a sababu kɛ k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan an tɛ mɔgɔ ko la an bɛ jamana ko de la olu kama an bɛɛ lajɛlen kan an bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka jamana in dɛmɛ ni an ka dɛmɛla ye nin tɛ wagati min ni an bɛ se ka ɲɔgɔn lafujunɛ cogoya min na walima bingani minnu bɛ ka ta ka da an ka finitigilakaw kan anw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka o lakɛnɛmaya cogoya min na an kɔni bɛ wagati min na ko sadani na Usain Bolt Dr Umar Mariko halisa a kɔni bɛ ka taa e b'a yɔrɔ dɔn ne t'a yɔrɔ dɔn
idungi jije ka yire sare ibaro ne mamali ne famu quoi surtout anga politique mo sare ni olu dabo tulu la doro do jango nunu yere te politique mo bawye bleu en somna nunu nunu sa joli opposition abe a kechugo mai proposition ta la ulute na on fangala goshi doro lo mo chama be su Muktar Ba Traoré abe na fo anga sugu kono na fene tale no sisan ko ke do desera ko bela sa kunye sugu na boyo tesa tamati tesa logoti tesa nya san wa duru nya san ya wa muwa eso Muktar Ba choko ya foite ubolo bli ali kumbiri ka doko sugu be ambela jele ka la kilingili uyo ko me galon dongo no ko jugu nga abe tanto Maroc tomati sa ni wala mini Ethiopie ne be nga tomati senen fi de o même se ya tomati senen fi o walma ni barako ko no ya tomati senen fi no ala ka ambe so baba amina arabi musa amta kalabanguru ko chedo de musumani santanduru bonani na ka ka kada kunyenga isu Muktar Ba Traoré ni ngoni kada koyi komini aya an kalabanguru ka bela jele gwa an kamana la ka sabu ke ni ngoni kera waliya mini akera kalabangoro isu Muktar Ba Traoré obi alega buluno mi nanya bo independent konna la ako anga ni ko inta kala je kalabangoro konna la isu Muktar Ba Traoré ni ngoni kera kamaleni ndodi kamaleni mu ni ashebeta sambi saba nyoko na boyongola isu Muktar Ba Traoré ani sunguruni ndodi kono ku menyo fe kanuna sunguruni wale tokoto dugula ni ngake LM ale koni ni kamalini ubinywa fe kanuna nga iso Muktar Ba Traoré sanga anaka wati ukoni de besu grinke nga abena fo LM ale ko nin kleflani na ale fare manda ere la kuma na farafi jiri ni nyini walma no akofura kse kuntani nyini nga do fara a ere fangaka iso Muktar Ba ale de toraka o lasa ay ala ninkira mine ninga o fein ka o frakse de kunu iso Muktar Ba ay frakse de kunu sa walma yiri de tasawa bede isu Muktar Ba Traoré re bogotigi mi nabe nafe ngula fe abe feundi da akuna ninga o feri na LM akoni nindo alani akembe ninga furakse nunu ngoni chama de kudu anye da sunguru ninga ayo uka feri fem bila jilensa onge ko be ngono be sunoko ba akele ga oka fere fe ombela jele sa isu Muktar Ba Traoré akoni ye o sense ninga tani oye akasamburu nin kono na la inafu ba dele ka ke chuko amna la ku isu Muktar Ba Traoré adone ni sunguru ni nye onaki ifori gluki bala ko chu ka kulshi ba chu ka karafe chori isu Muktar Ba ki take sugri kabi so sena ka telefo ka so sena sumaya eso Muktar Ba Traoré sunguru ni ngoni mbe abulo mai batoko kambela jelena na eso Muktar Ba Traoré amanye mungo akero ye sunguru ni nye asebe koro ni fumandi de sunguru ni ngoni ya asebe koro deli ka irala ka foko chene alaka ka tofuite alela ale sebe koro sengena kamalini akoko abeneta kale dundimisima wasade aye sunguru ni forosisa isu Muktar Ba Traoré amanye mungo aye karafe chori ntuguni ninga itake so grinye fogata animisi wasa ale ni misibi WhatsApp mamina abna bo fem kalama isu Muktar Ba Traoré hasro deni ko ni ye yanto waso deni ale ma fasu jume deni ngar alama hinana na ide ale koni a bole ore kalama isu Muktar Ba Traoré ka foko cheni alaka ka ko ja ale ko jugu ke isu Muktar Ba Traoré ama o fene blada grindala koyi asanga wuli oroni be ninga kaburu se ayere ye nge o so ngonna lai ninga sunguru ni ninga asutrwa isu Muktar Ba Traoré akele ka sunguru ni sutura sa aterike dobi abora ninga ta o terike infi kata ko nyefo terike nyina
tiɲɛ yɛrɛ la a fɛnɛ ma se ka i dogo a la a y'a bɛɛ lajɛlen da terikɛ in kulo kan k'a fɔ ko a ko in kɛra cogoya min na Isu Mukutari Ba a bɔlen terikɛ fɛ yen a y'i ɲɛsin Kalabankɔrɔ brigade kɔnɔna ma ni ka taa Major Ibrahima Sanu a taara ni ka taa ko ɲɛfɔ o ɲɛna kuma ɲɛfɔli o ɲɛna o fɛnɛ m'a bila dagirinda la o y'a ka cɛdenw wele ni ka taa kɛnɛ kɔnɔna la u taara sɔrɔ tiɲɛna la ka kan a kɛmɛ ka sunkurunin sutura ye nka u ye dingɛ se Isu Mukutari Ba Tarawele u bɛna fɔ k'u bɛna bɔ tuma min na o y'a sɔrɔ sunkurunin yɛrɛ a fari su kun binna tolili la o de kama u ma se ka ani labɔ bilen u ye a to a kɔnɔna la an bɛ wagati min na ko sisan Isu Mukutari Ba Tarawele nin kamalennin kɔni a kɔni filɛ nin ye commune 5 tribunal a bɛ o tribunal olu ɲɛkɔrɔ bere min ka Isu Mukutari Ba Tarawele o na kɛ k'a gosi o bɛ ni ale ka kunnafoni min na bɔ Independant kɔnɔ la ni Jɛrɛlaka ka jan ni Jɛrɛlakaw ka baara nin fana ni ka gɛlɛn sa dɛ ni man gɛlɛn dɛ ayiwa Isu Mukutari Ba Tarawele bakɔrɔnin nege de bɛ bosi balan kosɛbɛ n'i ko k'Aladeliden mɔgɔ gun n'a sara i tɛna n'i yɛrɛ sɔrɔ ayiwa bisimila an bɛ bɔ yen nɔ ko Chine Chine populaire ko u bɛ welekan bila communauté internationale ma k'u ka cɛsiri halisa ka dɔ fara u ka cɛsiri kan pour que ka bɛn ni keleya nati Mali la cogo min na ko mun de fɔra Loni na yen nɔ Isu Mukutari Ba Tarawele n y'o de f'i ye k'a fɔ ko nin wagati tɛmɛlen ninnu na an kɔni ka jamana kɛlen don jamana ye basigi ni keleya ni lafiya bɛ ka na jamana min kɔnɔ hali n'a ma ɲɛ a fɔli ka go dɔw ye Isu Mukutari Ba Tarawele ka sababu kɛ an ka kɛlɛkɛcɛw u kɛlen don ka wuli ni ka u jɔyɔrɔ la Isu Mukutari Ba Tarawele o de kama nin ɲɔgɔnyeba in kɛnɛ kan sini ne ye an terilakaw ye olu kɔni bɔlen filɛ de ni ka weleweleda kɛ jamana kɔkɔ ani jamana ɲɛ kan k'a fɔ ko u kan ka fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ fasuguya bɛɛ lajɛlen mun bɛ se ka tigɛ mun bɛ se ka to basigi ani bɛn ni keleya bɛna fasoba Mali la cogoya min na k'a sababu kɛ an fasoden Mali an tɛmɛna ni wagati tɛmɛlen ninnu na Isu Mukutari Ba Tarawele o de hukumu kɔnɔna la n'i kɔni ko k'i bɛ Siniwaw kɔni tɔgɔ fɔ n'i ma kɛ sali ɲɔgɔn ye i bɛ se k'olu fɔ n'i ka kala ma taa yɔrɔ jan an dun ka kala ma taa yɔrɔ jan an t'an pan Siniwa kɛ tɔgɔ kunna n'o tɛ cincin u ka ca Siniwaw fɛ yen dɛ Isu Mukutari Ba Tarawele an kɔni n'an pan Siniwa kɛ tɔgɔ kunna k'a sababu kɛ Siniwa kɛ tɔgɔ fɔli tɛ bagatara tɔgɔ fɔli ye o de hukumu kɔnɔna la a kɔni bɔra ni ka nin weleweleda in de kɛ ko bɛɛ lajɛlen diɲɛ fan bɛɛ kan ka se ka fasoba Mali dɛmɛ tesa k'a sababu kɛ wagati tɛmɛna Isu Mukutari Ba Tarawele an ka jamana an kun sɛgɛnnen don kosɛbɛ u ye bingani walekɛbagaw ye nka sisan an bɛ kɔni ala ni a ka na basigi ni keleya bɛ ka na an fɛ yen dɔɔni dɔɔni hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲangili berew kun talen don yɔrɔ caman ni ka da an kun o n'a taw ta an kɔni bɛ k'an firifiri an bɛ ka se an ka kow kɛcogoya la o kuma Siniwaw kɔni ko k'a fɔ ko olu kɔni ka weleweleda kan ni ye mun ye ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mura yɛrɛ kɛlɛ mun kɛlen filɛ nin ye Isu Mukutari Ba Tarawele a kan k'a to bɛɛ lajɛlen kan ka se ka wuli ni ka fasoba Mali dɛmɛ Isu Mukutari Ba Tarawele yaasa keleya ni bɛn ni basigi o bɛ se ka segin an ka jamana in kɔnɔ cogoya min i n'a fɔ an y'a ye cogoya min na lafɔ ladala ko o tɛ Faransi arrangé koyi Faransi jumɛn an mago bɛ Faransi la non s'en fout o dun tɛ Faransi fana wulilen bɛ k'i jɔ sa ko mura kɛlɛ in ko fo ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ dɛ olu bɛ yan nɔ san 10 olu ma se ka rebelle 203 faga an y'u ka sɔgɔmada kelen wuli ka jɔ k'u bɔ a la o de kɛmɛ k'olu yɛrɛ dabali ban n'i y'a mɛn janfa tɛ minɛ a sirili ɲɛna ye dɛ n'i y'a mɛn i ka kilisi ka di i da muso yɔrɔ de so tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in an sɔmina olu la koyi wa fo yɛrɛ ta ne tɔ yɛrɛ diminɛ jamanaden minnu kɛmɛ ka t'i yɛrɛ don nin ko la ok ni dɔ ka bama faga dɔ ka ja kuma bɛ fɔli ma ɲi dɛ an sɔmina caman na sa koyi walayi kuma bɛ fɔli ma ɲi walayi kuma n'i y'o fɔ a ko ka ɲi ta bɛɛ b'i niyɔrɔ kuma dɔn an k'an pan nin yɔrɔ kunna o ka kɛ donc an bɛ taa ko enquête min da Lamura ko ONU ko ale nimisi wasara Mali kɔrɔ Isu Mukutari Ba Tarawele n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛ nin bɛɛ la fasoden juguw yɛrɛ donnen don an senkɔrɔ n'u ka hakilila juguw n'u ka kuma juguw ye ni ka a yira k'a kɛ Isu Mukutari Ba ne bɛ nin fɔ sanga n'a ka waati ni Mali gɛlɛyara
a bɛ gɛlɛya an bɛɛ de n'a nɔgɔyara a bɛ nɔgɔya an bɛɛ ye sisan an bɛɛ bɛ ka kule k'a fɔ ko Mali ka gɛlɛn faama b'a la fantan b'a la an bɛɛ t'a la a gɛlɛya kɔni a sera e maaw a bɛ se i ma ma se i yɛrɛ maaw a bɛ se i ma o de kama an bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ i b'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na ni mori min ko diɲɛ bɛ wuli a tɛ fɔ i n'i ka walan caman n'a ka wala olu sigilen don k'u labɛn diɲɛ wuli in kama dɛ Isufu Mukutari Ba o de ka hukumu kɔnɔna la o ni kɔni ka lasigiden a ko ale kɔni sɛbɛkɔrɔ wasalen don k'a sabu kɛ bingani wale mun ni i yɛrɛ ka kuma n'i ka so kun bɛɛ fɛ ka ko dɔw kolokolo ni ka fasoba Mali don a kɔnɔna la k'a sabu kɛ mura kun kɛlen don yɔrɔ ye Isufu Mukutari Ba Tarawele yɔrɔ kun don yɔrɔ mun kɛlen don an ka banbagaciw ka kapitali yɛrɛ ye ni tɛna a fɔ an ka banbagaciw kɔni kun bɛ taa ni ka segin kɛ cogoya min y'u ja an ka banbagaciw kɔni u fɛn y'u ja u kun b'o de kɛ u bɛ suguw don yen u bɛ taa bi mɔgɔw kan yen o kɔni kun kɛlen don i b'a fɔ ko jamana dɔ bɛ jamana de kɔnɔ Isufu Mukutari Ba nka an ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ nin kɔnɔna la Isufu Mukutari Ba kɔni kɛra sababu min ni o ye dankari o la wa i b'a fɔ ko fazirikala yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogoya min na Isufu Mukutari Ba Tarawele n'o ye Sikuba ale ka sɛbɛn nin sɛbɛn min ni a bɛ info matin kɔnɔna la ko an bɛ kuma i b'a fɔ hali sisan wagati min na an ka finitigilakaw yɛrɛ u bɛ mura i kɛnɛ kan ye hali sini sɔgɔma u bɛ ka ko arasitage i bɛ arasitage dɔn e t'o dɔn e ma surasiya kɛ sa e mun dɔw la k'i kunkolo in kɔmi dɔrɔn ko a ko k'e b'o dɔn o kɔni ye de an tɛ taa k'aw tɔto an ka surasiw b'o baara la ka furani kɛ ka furani k'ale n'u donna totowo de kɔnɔna la Isufu Mukutari Ba Tarawele ka fɛɛrɛ kɛ k'u sama ka bɔ n'u ye ni ka na u jɔyɔrɔ la k'u ɲininka u dalakan na Isufu Mukutari Ba Tarawele ko k'ale bingani waleya min bɛ ka taa ni k'an ka faamaw bi u kan ko fazirikala yɛrɛ ka fɔ la faamaw c'est vrai u ye mɔgɔ dɔw wele Isufu Mukutari Ba ka na u ɲininka u dalakan na wa o mɔgɔ welelen ninnu yɛrɛ la minnu ɲininkaliw dalakan na ni sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ko u tɛ nin ma banbaci wale mɔgɔw ka ko la u y'olu yɛrɛ bila ka t'u bila kɛ Isufu Mukutari Ba ye sigidala mɔgɔw yɛrɛ dugula mɔgɔw yɛrɛ y'o sɛmɛntiya ni o sɛbɛkɔrɔ fɔ k'o lakodɔn o de kama o ni mɔgɔw u kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in na a na dɔn k'a fɔ ko janfa de tun bɛ ka siri Mali kɔ kan nka ni Ala sɔnna ma janfa in a tɛ ka se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ k'a sabu kɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen hamina ye fasoba Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na Isufu Mukutari Ba Tarawele i bonya b'a la n ye bonya minɛ ne ko ko u ka droit de l'homme ne ko wagati min na an ka civils bɛ faga a y'a sɔrɔ droit de l'homme ma sigi fɔlɔ a y'a sɔrɔ a ma sigi surasiw bɛ faga wagati min na fana droit de l'homme tɛ ko human rights wa n bɛna mun f'i ye o y'a sɔrɔ nin si tɛ yen koyi wa ninnu dɔw kan ka taa bila rebelle kare quoi wallahi rebelle k'u minɛ quoi rebelle b'u minɛ cogo olu de biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan o bɛ ye wa ko enquête dɛ donc n'an ka sɔrɔsiw fagara enquête tɛ yen mais ni rebelle fagara ko civil fagara e ma la jɔn de ye rebelle ye Isufu Mukutari Ba ne k'o f'i ye wa n ko biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan e ma ye kun b'i ni ka na an ka finitigilakaw ko don ɲɔgɔn na bɛɛ b'a fɔ an ka finitigilakaw tɛ se fɛn na an ka finitigilakaw bɛ tan tɔ a bɛ tan tɔ o y'a sɔrɔ janfa de kun barika bonyana sisan janfa t'a la an ka finitigilakaw u tɛ ka kɛlɛ kɛ fo a ɲɛ 45 ma fɔlɔ la n'a fɔra ko maa minnu kun bɛ taga kɔrɔn fɛ yɛrɛ Isufu Mukutari Ba o kun ye kɛlɛ in ka bi an ka finitigilakaw yɛrɛ de bɛ kɛlɛ wuli jago ko fo k'u bila ka taga kɔrɔn fɛ u ka taga faso kumabu e ko cogo di Ala ka an nimisi wasa halisa yarabi ko Musafu an bɛ t'i ka mɔgɔw fɛ yen nɔ donc ministre courant ministre tɔgɔ de mais tɔgɔ dɔ courant ministre la wa ne kɔni ka courant ministre tɔgɔ ye Pano Soleil ye ko kurantigɛ ko a gɔmɛ Bamakɔ yan ko fɔ an bɛ to k'an sigi ka to ka heure jate sɔrɔ Isufu Mukutari Ba Tarawele u ko ɲina sunkalo a fɛn saba b'a la fɛn mun ye ka jugu dɛ u ko tile b'a la an b'a dɔn tile o kɔni ye Ala ta ye Isufu Mukutari Ba ko nka courant fɛnɛ k'i nin don sun na ka sunkalo tigɛ mɔgɔw la k'o fɛnɛ b'i kana kɛ ɲinɛ ye Isufu Mukutari Ba Tarawele nka i n'a fɔ n bɛ bɔ k'a f'i la cogoya min na k'a fɔ ko courant ko kɔni ne y'a f'i ye k'i ka kɛ ni ɲɔgɔn ye a mɛnna o ye waribɔ ko kelen ye e kɔni mana na aw yɛrɛ fɛ yan ni courant tigɛra ne dabali bɛ parce que courant tigɛ tɛ ne fɛ yen ni énergie an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fan si la ɔnɔ koyi an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jiko la an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ courant ko la bari ne ye n bolo da yɔrɔ dɔ kosɛbɛ o de kama Isufu Mukutari Ba Tarawele a kɛlen don sababu ye sisan courant tigɛ in kɔni kɛlen don sababu ye Isufu Mukutari Ba Tarawele wa n'i y'a jateminɛ faaba kɔnɔna kelen tɛ koyi
fan bɛɛ lajɛlen de don. Ko Mopti ka wulila ka kɛlɛ wuli. Mopti kelen tɛ dɛ, an yɛrɛ Segukaw ta ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen. Isu Mukutari Ba nka Bamakɔ yan courant bɛ tigɛ nka Ɲɛmakɔrɔkaw fɛnɛ ko belebele b'o olu ta. Ko belebele b'olu ta la dɛ, ko courant bɛ tigɛ yɔrɔ la sa ko a bɛ n'a fɔ k'olu fɛnɛ ta ka jugu a courant tigɛ ko la ni bɛɛ lajɛlen. Isu Mukutari Ba Tarawele ko k'a sababu kɛ olu kɔni ka yɔrɔ la sanga a n'a ka waati Isu Mukutari Ba Tarawele ko courant de bɛ kɛ paki kɛrɛnkɛrɛnnen la c'était UNICEF mɔgɔw minnu bɛ yen fanfɛla la yen olu kɔni ko k'olu ni courant ta kɛlɛn don Isu Mukutari Ba Tarawele Pati Koloba i ɲɛjugu bɔnna courant kɔni bɛ ni liru de bɔ olu la dɔrɔn ne ka taa n'a yɛrɛ ko tile yɛrɛ kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele n'i y'a jateminɛ ko olu ka courant yɛrɛ ni a tɛmɛna heure 2 kan ou bien heure 3 kan Isu Mukutari Ba Tarawele ko o y'a cayalen a kɛlen don sababu ye ka baara bɛɛ lajɛlen jɔ Isu Mukutari Ba Tarawele ka sababu kɛ i yɛrɛ b'a dɔn sisan baara camanba de bɛ kɛ courant ka bolo kan Isu Mukutari Ba an ka menuisier métallique b'o la n'o an ka soudeur ye Isu Mukutari Ba an ka baara foyi yɛrɛ tɛ se ka kɛ sisan tiɲɛ yɛrɛ la ni courant tɛ an ka ɲɛmakɔrɔkaw kɛrɛnkɛrɛnnen la cité UNICEF mɔgɔw ko olu ka courant ko a ka jugu bɛɛ ta ka jugu sa ko nka k'olu ta ka jugu ni mɔgɔ tɔw ta ye dɛ. Ne b'a mun faamu ni kumajenw wulila olu bɛ kɛ ɲɛmakɔrɔkaw kan samiya mana daminɛ ji bɛ taa ɲɛmakɔrɔkaw ye courant ko fana mana wuli e ti ɲɛmakɔrɔkaw yɛrɛ fana sɛgɛn est-ce que u ka carte tɛ falen ya c'est-à-dire k'u la déplacer ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa n'u ye fan wɛrɛ fɛ o tun tɛ ɲɛ a la dɔɔni a bɔra i da dɛ n da tɛ ɲɛmakɔrɔkaw ka ko seribilen bɛ yen seribilenin bɛ yen dɛ n da tɛ ɲɛmakɔrɔkaw ka ko la dɛ Baba Damini ni tun y'ale ka sɛbɛn min na bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ i bonya b'a la. Musaf an bɛ bɔ yen nɔ an b'an ka kunnafoni kun cɛ ko Torokɔrɔbugu ko gouverneur ye misiri fidama datugu dɛ ko bɛ cogo di peut-être k'olu ye kata banani wuli ɲɔgɔn na ye. Isu Mukutari Ba Tarawele mani mɛn mani ye i ma mɛn si la Isu Mukutari Ba Tarawele n'a fɔra ko an bɛɛ lajɛlen k'an pan ni maa min cunyɔrɔ bɛnna guwadingɛ kɔnɔna ma i kana se ka fiyewu panko kelen wɛrɛ juru b'i la o de hukumu kɔnɔna la an bɛ taa Torokɔrɔbugu i bɛ fidama yɔrɔ dɔn. Ne ma n'i ka silamɛya in barika ka bon e ma n'i tɛ fidama dɔn i tɔgɔ tɛ silamɛya mais i ka misiriw caman de don n bɛ misiriw caman dɔn cogo di ne ka misiri n ka misiri de ye e ka misiri ye jumɛn ye n ka misiri kɛ min kabakoden tɛ e ka diinɛ ko ma bon Isu Mukutari Ba Tarawele an ka gouverneur kɔni a ko a ma ɲɛ mun kɔ k'a daminɛ ka tali kɛ sariya sɛbɛn min ni o bɔra an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ yɔrɔ la Isu Mukutari Ba Tarawele ko a tɛna ɲɛ min kɔ ko Torokɔrɔbugu misiri fidama ale tɛna datugu fɔlɔ wa k'a datugu fo ka taga a se wagati min na basigi ani kelenya ni bɛn nana misiri kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele k'a sababu kɛ Torokɔrɔbugu misiri kɔnɔna ko a kɛn bɛ yɔrɔ ye sisan bɛɛ lajɛlen n'i ka kilan karamɔgɔ Isufu n'i ka kilan karamɔgɔ Musafu o n'a ka kilan Malimatunu Sali o n'a ka kilan yɔrɔ misiri o ye sisan koyi cɛkuntigiw b'a la musokuntigiw b'a la Isu Mukutari Ba Tarawele o de kɛn bɛ sababu ye ni ka misiri kɔnɔna in k'a kɛ i bɛ bɔ misiri kɔnɔna la ka bɔ misiri kɔnɔna k'a kɛ ɲɔgɔn tigɛlimakɛ yɔrɔ ye Isu Mukutari Ba Tarawele k'a kɛ ɲɔgɔn lagosikɛ yɔrɔ ye k'a kɛ kɛlɛden yɛrɛ Isu Mukutari Ba Tarawele o de kama a ma ɲɛ mun kɔ gouverneur ale wulila k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Isu Mukutari Ba Tarawele ni ka nin misiri kofɔlen ni ka a datugu fɔlɔ pendenw ka walasa sigikafɔ ani bɛn ani kɛlɛya ni o donna sigidalamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wagati min na Isu Mukutari Ba Tarawele misiri in na dayɛlɛ nka Isu Mukutari Ba Tarawele mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ i yɛrɛ ɲininka nin kɛlɛ in kun ye jumɛn Isu Mukutari Ba Tarawele ne ko alimami ko jɔyɔrɔ ko don wa Isu Mukutari Ba Tarawele kɛsu ko don wa Isu Mukutari Ba Tarawele walima saraka misɛnw yɛrɛ bɛ to ka na misiri kɔnɔna la o don sa wa maa kɔni bɛ i yɛrɛ ɲininka o la k'a sababu kɛ misiri kɔnɔna in a kɛlen don yɔrɔ ye sisan Isu Mukutari Ba Tarawele ko min gɛlɛyalen don kosɛbɛ o tuma gouverneur ale wulila k'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'a fɔ ko ni a ma ɲɛ a bɛ nin cogo in na an kɔni b'a dɔn misiri ye Ala ɲini yɔrɔ de Ala bato wɛrɛ de don nka ni a taara kɛ nin a bɛ ka taa se fo nin yɔrɔ in ninnu ma Isu Mukutari Ba Tarawele a bile bɛ fɛɛrɛ kɛ ka misiri in datugu fo ka to ni hakili sigiw ni bɛnw nana ko la tuma min na misiri in bɛ dayɛlɛ o bɛ an ka bi kunnafoni kun cɛ Lasana Su nin kun y'ale ka bulon ye bulon min na bɔ Likɔba kɔnɔna la a Joro koyi gouverneur Joro dɛ
parce que misiri ko kuma ne yɛrɛ kɔni dabali bannen isu ala deli yɔrɔ ne n ko misiri ko n'a yɛrɛ kɔli sisannama a kɛlen don kilanko de alimami bɛ yen alimami falaku n'a ka kilanw bɛ yen i b'a sɔrɔ misiri kɔnɔ mɔgɔ dɔ fana bɛ yen o fana n'a ka kilan musokuntigi fana n'a ka kilan denmisɛnninw n'u ka kilan eso mutari ba kɔni kɛlen don yɔrɔ de sa yɔrɔ min ni a bɛ ne kana bɔ ala ɲini yɔrɔ la k'a kɛ yɛrɛ ɲini yɔrɔ ye. est-ce que misiri kɔnɔ dɔrɔn de sisan fan bɛɛ de kɛlen don kilan ko ye sisan. misiri de ta ka jugu n'a bɛɛ. misiri kɔni ta ka jugu. misiri an bɛɛ lajɛlen dokun ye ko kelen de ye. an bɛɛ dokun ye walasa an bɛ se ka ala bato ka ala sɔrɔ cogoya min na n'o taara kɛ diɲɛ ɲini yɔrɔ i t'i nin bɔ a la o de kama an ta man gɛlɛn an b'an ta ɲɛnabɔ an ka so kɔnɔ wala n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira a kan de. Musa Funu ne bɛ dan sɛgɛn an ka kunnafoniw na. kosɛbɛ kɛ. donc Mama Konta Mama Zurun ale de tun b'an ka caméraw lafi. Sali tun bɛ jateminɛli la. a fɔ Sali kun sun kɛmɛ ka Sali minɛ ne ale de bɛ ka fama Sali ka nin sunko in na. Sani Sali mana na Sali b'a fɔ ko ko bi sun wa ko foyi. ɛri kelen ɛri fila ɛri saba n'i ye Sali ye fa hinɛ b'i minɛ. o si tɛ dɛ sotɔ wagati mana se a bɛ bɔ ka to ka tile de a bɛ to k'i tɛgɛ jɔ tile de kɔrɔ tan tɔ n'o y'a diya ko tile ka farin. ne y'a fɔ a ye n ko Sali n'i bɛ taa i bɛ kɔn ka taa de n'i kɔni tora ka tile kɔni visionner madala n'i bɛna taa dɛ. i tɛ taa dɛ. an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. kosɛbɛ. Mifa TV et production filɛbagaw ani Andu TV filɛbagaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. kosɛbɛ Mutari Ba ka tila ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ko sunkalo in kɔni an b'a a tile 10 fɔlɔ o bɛ ɲini ka na yari o tɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi a ma ala ka seli musaka n'o tɛ an kɔni ɲinɛna sunkalo ko kɔ sunkalo préparation bɛɛ ye dan ye sunkalo ye sini ye n'o tɛ sisan an denbayatigiw an jɔrɔlen don ka sabu kɛ denmisɛnninw bɛna wuli feerekɛlaw dun fana kibaruya sa de ye su Mutari Ba Tarawele ayi mɔgɔkɔrɔba fini da ma ca bilen koyi mɔgɔkɔrɔba fini o da ma ca bilen denmisɛnnin fini bi n'i y'i tɛgɛ da o kan i t'a dɔn k'a fɔ ko ala ye kabini o mobili sɔngɔ f'i ye. e ko dɔw la ne ye denmisɛnnin samaranin dɔ ɲininkali kɛ su Mutari Ba ko 4000 ne ko kabini ne yɛrɛ n ka kamalenya daminɛ fo ka se bi ma ne ma 4000 ne ma 4000 samara don sen na jango den fitinin parce que o y'a ye sisan k'a fɔ mɔgɔkɔrɔbaw b'u nin bɔ a la denmisɛnninw dun ta ye wajibi de ye donc u bɛ k'a bɛɛ de da denmisɛnninw ta kun n'an m'a lajɛ ka an muɲu de jamana in ko kuma ka ca sa dɛ. ma nɔgɔ. donc Musa an tɛ bi taa in bila yan. wa kɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ u ka an bɛɛ dimanche wɛrɛ n'ala sɔnna shukuran.